Nara marabolo kɔnɔna na collectivité 12 min bɛ yen nɔ u ye kalan dɔ nun don tarata don décembre kalo tile 13 min bɛna kuncɛ sibiri don décembre kalo tile 17 san 2022 nin tile turu kalan in kun ye maire an'u ka baarakɛɲɔgɔnw ni o ye régisseurs ye fo ka taa se secrétaires ma o bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ u ka sɔrɔ baarakɛcogoyaw ani marché publics olu di cogoyaw kan. Nara commune maire Abubakar Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye nin hakilina in kan. An nana formation la tile 5 de don formateurs bɔra Bamakɔ ka na former u nana former mun na baara min don baara taabolo kura de don budget élaboration kan ne don module damadɔw b'a la n'a hali passation ni marché olu bɛɛ b'a la ci foyi mɔgɔw ka kala la bon module courageux in fɛnɛ ordinateur courageux in a fɔra 2023 la ça sera a bɛna kɛ diyagoya yan'o ka kɛ il faut que mɔgɔw ka dege a baara kɛcogo la collègues fo maire bɛɛ de bolo de ka nin baara kɛ collectivité bɛɛ ani conseil de cercle an bɛ gouvernorat fɛnɛ fo olu fɛnɛ y'an dɛmɛ ani ONG olu fɛnɛ y'an dɛmɛ. Cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ musaka bɔtaw jateminɛli ma ni o ye contrôle financier a ɲɛmaa Seydou Doumbia ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye maire ka nin kalanbolo ninnu kan. Atelier in thème 2 de bɛ atelier in kɔnɔ thème fɔlɔ o ye présentation courageuse du budget des collectivités territoriales budget dilancogo yɛlɛma dɔ de donna a la an y'a ye k'a fɔ commune caman tɛ se a kɛcogo la an y'a laɲini k'a fɔ mɔgɔ minnu b'a dɔn an ye wele bila u ma ka bɔ Bamako u kana an kalan a kɛcogo la. Thème 2nan ye mun ye collectivités ka plan de passation o bɛ dilan cogo min na plan de passation ye gafe de ye gafe mun ni communes b'u hakili jagabɔ san kɔnɔ u kan ka marché minnu passer o marché u b'o de olu de don plan in kɔnɔ marché o marché n'a tɛ plan in kɔnɔ o marché man ka baara. Nin baara ye musaka fanba bɔra collectivité ɲɛmaaw yɛrɛ yɔrɔ an'u dɛmɛbaa jɛkulu baɲumankɛtɔn minnu bɛ Nara ka fara Nara marabolo ɲɛmaa kan. Modibo Keita VOA Bambara ka bɔ Nara.